Balimao aya fo tare agressif Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira jɛgɛmɔ vétérinaire ani